duwawu le bena kɛ bi an ka bi baro laban ni ala ka maa minnu lajara bi jɛnɛya la cɛ ni muso bɛɛ e bɛ se ka duwawu juman fɔ pour que ala taala ye i seniya ka a lɔgɔ b'i la k'i mabɔ a la pour ceux qui sont éprouvés, pour ceux qui sont dans la fornication ou dans l'adultère, tu veux te purifier, tu veux t'éloigner de tout ça. Et l'invocation qui a été donnée à ce jeune homme-là par le prophète sallallahu alayhi wa sallam, en invoquant Dieu, Allah peut te purifier, Allah peut t'éloigner. Dis Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji waghfir dhanbi. Dis, oh mon Dieu, tahhir qalbi, Allah purifie mon cœur. Wa hassin farji, Allah protège mon pantalon ou mon pagne. Allah protège mon sexe. Waghfir dhanbi, Allah pardonne mes péchés. Slamaw ni funanke duwaw do bena di ni funanke ma ni slamaw chama mako be ni duwaw la minu la jarabini me jɛnɛya banana ni illa jarabini me ni na ye ni duwaw foli la chaya pour que ala bi seniya ka bo jɛnɛya sugu bɛɛ la janima Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji waghfir dhanbi ala ndusukun seniya ala nga tafe bolo wala manga ala nga kursi jala wala manga tafe bolo alla tanga ala ya fanjulumuma islamahu ayni duwula chaya Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji waghfir dhanbi mesegi akanko ni maa min ye fɛ alaw taala yi i seniya ka bɔ jɛnɛya la ka jɛnɛya kasa ci pewu ka bɔ i nun na k'i mabɔ jɛnɛya la jɛnɛya qualité bɛɛ duwawu dɔ bɛ yen n'i sindila nin duwawu kan ka ca alaw taala fɛ ala b'i dɛmɛ k'i mabɔ jɛnɛya la nin duwawu ye duwawu jumɛn ye Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji waghfir dhanbi n tigi ala n dusukun seniya ka bɔ ala sɔsɔ ni filankafoyaw bɛɛ lajɛlen ma n dusukun kɛ ile ala diɲɛ ni dusu ye ala bato dusu ye ka n dusukun sabatile ala ko kan ala ne ka kurusi jala min bɛ n bila tiɲɛni na walama n ka taafe bolo min bɛ n bila tiɲɛni na ala n ka taafe bolo walama n ka kurusi jala ye a seniya ka a sutara waghfir dhanbi ala mi dali ye n julumu yafa kɛra ye nin duwawu senima ne di funankɛ nin ma funankɛ mun nana ala kɛra ma sallallahu alaihi wa sallam n'a tun ye fɛ